an ɲɔgɔn kuma Mali kunnafoli kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin aw ma halisa u sɔgɔlen don aw ka téléso mandi la n'o ye Mali kunnafoli point TV émission yɛlɛ waati humour surprise dɔw fana b'an bolo yan bi an n'olu ɲininka sisan u tɔgɔ n'u jamu na u bɛ n'u yɛrɛ ɲɛfɔ a ye dɔɔni aw kana ɲina dɛ an ka émission in chaque lundi à partir de 18h Zantigi kan jumɛn b'i da ne tɛ Zantigi ye fili e tɛ Zantigi ye ayi i t'i tɔgɔ fɔ mɔgɔw ye sa comme i ko k'i tɛ Zantigi ne tɔgɔ de ye Mohamed n'i y'a fɛ ne diɲɛ ko ne bɛ ko kɛ waati o waati tɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ yɛrɛ fɔ kana na n dɔn ka caya mais est-ce que e y'o fɔ ne ɲɛna bon ne tɔgɔ de ye Mohamed i ɲɛ yɛlɛnna i bɛ sɔ mugan na banɛ ok Zantigi kan jumɛn b'i da wallahi kan foyi Mali kunnafoli kanubagaw bɛ k'i lajɛ e yɛrɛ kanubagaw fana bɛ k'i lajɛ u bɛ fɛ k'i yɛrɛ tɔgɔ ni jamu f'u ye dɔɔni n m'o bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ sigilen don nin waati in na ka o ɲɛ bɛn anw ma a bi kɔfɛ sinikɛnɛ mɔgɔ bɛ anw lajɛ ka commentaire ni j'aime kɛ réseaux sociaux k'an ka foli belebeleba b'o bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka yɛlɛ mɔgɔw yɛrɛ an bɛ aw fana fo kosɛbɛ i t'i tɔgɔ ni jamu f'u ye sa ne tɔgɔ Mohamed Sanogo bɛɛ ko Gawakɛ n'i ko Yɛlɛbugu Gawakɛ o bɛ faamuya i ko Sewa Yiriba Gawakɛ o bɛ faamuya Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ne kɔni y'a mɛn Gawakɛ dɔrɔn ne de ye Gawa parce que ne Gawa yɛrɛ de n ka fɛn bɛɛ bɛ Gawa hali n'i ye ɲɛda i b'a dɔn k'e ye Gawa ye voilà mais bonya ka ɲi ko bɛɛ fana an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ i bɛ hakɛ to i ma kɔrɔ ne ye koyi i bɛ sɔ mugan na ban dɛ ne bɛ mugan na ban e bɛ bi na ban t'an fɛ Saramani kan jumɛn de bɛ da non kan foyi tɛ yen nɔ et pourtant i bɛ ka kuma dɔ fɔ i bɛ ka n tɔɔrɔ fɔlɔ sani ka ɲininkali kɛ awɔ i ko nin ma ko nin bɛ sɔ mugan na ban parce que ne dun filɛ sɔ de ka di ne ye i m'o fana ye o fana digir'o la koyi a bɛ digi na parce que i balo ye fɛn o fɛn ye o de y'i ka plaisir de ye mais i ye Saramani min fɔ o tɛ ne tɔgɔ ye jafama parce que ne fa ne ba n tɔgɔ da don min na n kun ma di n'o ye awa i t'i tɔgɔ ni jamu fɔ sa an bɛ k'i lamɛn ni i fana ma fɔlɔ o la kɛ ne ye Dirisa Traoré bɛɛ lajɛlen bɛ ne dɔn n'o de ye Idrissa Traoré awɔ donc sisan ala ni kow yɛlɛma cogo ni fɛnw fɛ donc n fɛnɛ nana ni Saramani ye Jara ye sɔ tobi Ture ye tulu kala Tarawele tɛ mɔgɔ wele ni ye i bɛ taa sɔrɔ sitɔ gome ayi ɲɛ b'a la dɛ nin ko ninnu filɛ nin ye to ka bɔ ninnu sira ninnu kan nin man di ne ye an faso Mali n'i y'a mɛn Mali a bɔra yɔrɔ jumɛn na Tarawelelakaw de ye Mali kɛ fɛn bɛɛ ye i bɛ hakɛ to i tɛna n'o kuma daminɛ anw da la hakɛ to i y'a mɛn mais i bɛ ka ne ta o de man di ne ye o i bɛ hakɛ to voilà merci beaucoup merci Saramani kan jumɛn b'i da baasi foyi tɛ yen walahi Gawakɛ ne bɛ yan i ko i tɔgɔ tɛ Zantigi ye i tɔgɔ ye ne tɔgɔ ye Gawakɛ ne tɛ Zantigi dɛ i b'a dɔn fɛn ninnu ka surun ɲɔgɔn na quoi a ka surun ɲɔgɔn na n'i tɔgɔ dara mɔgɔ min na tɔgɔ ko ninnu a bɛ na ni ko caman ba de ye voilà Zantigi ayiwa Mali kunnafoli mɔgɔw y'i wele u ka plateau sanfɛ bi awɔ an b'a fɛ k'i ɲininka ɲininkali damadɔ n'a tɛ k'i ma baasi ye n'a bɛ kɛ ma baasi ye depuis a ye n wele n tun bɛ to so i tun b'i ban ka na quoi o cɛ t'i ye o an tun bɛ taa u ka so yɛlɛma a kunjugu kan luwanse waliso an ka mago de b'o la n'i ko k'i tɛ na an tun bɛ taa u ka so yɛlɛma a kunjugu kan kɛ e hakɛ to n'o den min kɔnɔ jɔyɔrɔ tu don dɛ Sikaso taga sira voilà Gawakɛ an b'a fɛ k'i ɲininka yalima depuis donna nin baara in kɔnɔ kun jumɛn y'i poussé ka don a kɔnɔ ani donni a kɔnɔ ni y'i san joli a kɔnɔ en même temps an bɛ fɛ k'i ɲininka yalima baara in kalan de kɛ wa ou bien e m'a kalan kɛ ala non n bɛ aw fo a ka bi ɲininkali la nin diyara n ye trop ne bɛ baara in kɔnɔ an b'a san 6nan de la tan 6 ans bravo 6 ans in kɔnɔna na fana i tilara ka ɲininkali dɔ kɛ ko n y'a kalan de wa ou bien a diyara n yɛrɛ de ka don a la ten n b'o yɔrɔ jaabi kosɛbɛ dɛ a diyara n ye depuis n ka dɔgɔ ka k'a kɛbaga ye wa wariko ma to n ka don a la fana dɛ wa k'a fɔ ko n bɛ comédienw lajɛ o tɛ a diyara n yɛrɛ de ye k'a kɛ wa n ma don a la sunkurutigɛ nin parce que n'i y'a jateminɛ anw ka comédien ka ca bi n'i ye comédien tigi 100 o 100 90 ta ye musoko ye parce que o k'a ye dɔrɔn i ka bɔ humour kelen i ka video kelen 2 kɛ i bɛ commencer ka go sɔrɔ ne tɛ go kura dɛ ne dɔrɔn a diyara n ye mais a kalama yɔrɔ fana ye min ye n taara kalankɛyɔrɔ la dɛ i n'a ko min école so jumɛn par exemple n taara l'Institut national des arts mais ne n'o ma bɛn
nous m'a bien parce que ne ka mara de classe fournier ay ne ka mara de ka dɔgɔ il y a des nyara la nyɛ ba a ɲɛna ja tigɛlen don n ka mara tun ka dɔgɔ quoi mara tun ka dɔgɔ ne bolo kosɛbɛ parce que n dusu n futinɛ n bɛ jigin kɔnɔ don dɔ yɛrɛ n ka n ka pratique misi tura kan kan tiɲɛ ne fa n'i y'o kɛ est ce que i bɛ théâtre kalan diɲɛ kɔnɔ bilen ala ye n bɔ n y'o sira to yen ka continuer n bɛ n ka vidéo kɛ n bɛ vidéo bila quoi n nana tila k'a ɲɛnɛ tugun ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ an bɛ nɔ minɛ ko bi n taara Guinée Conakry Beaux-Arts la ka Mali ta komi n'olu ma ɲara n taara Guinée n taara daminɛ kura ye o maɲi dɛ n y'i fasoba ye yan de n bɛ troisième année la ɲinɛ olu fɛ yen fana quoi troisième année i bɛ troisième année la n bɛ troisième ala année tɛ la se troisième année fɔ cogo la ko troisième année awɔ o tiɲɛ sa a n'a kunkolo i couleur e ɲɛ t'o la de yan i ko fani ɲaga e y'i peinture e ye kunkolo peinture ne ya i tɛ tila k'an ta kɛ tan ayi ne b'o jira cogo di ne k'a kɛ de e ka kɛ tan jɔ o kuma e de voilà kuma ka ɲi ten sinon non de bavard ta la bɛ yan an b'o bila bi tɔgɔ ta non de bavard la voilà Saramani Tarawele kan jumɛn b'i da non zéro wala i b'a kan basi foyi tɛ na comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko mɔgɔw b'i wele ko Saramani ni donc an bɛ fɛ k'i ɲininka yalima i bɛ nin baara in na nin y'a san joli ye en même temps est ce que i ye baara in école kɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ an b'i ka vidéo caman ye bon an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i y'a école kɛ ou bien n'i ma école kɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye ɲininka o diyara n ye trop nin baara in ne donna la wari de kama parce que i bɛ diɲɛ kɔnɔ bi an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ wari nɔfɛkow de don wari mana bɔ yen o ye muso de ye o ye tiɲɛ ye voilà parce que diɲɛ kɔnɔ i mana kɛ diɲɛ baarakɛ o baarakɛla ye n'i ma muso kanu i k'a bila i kunna a tɛ ɲɛnabɔ awɔ anw musow ka ɲi sa muso ka ɲi dɛ anw musow ka ɲi sa parce que o digira dɔ la parce que n'i ye village jɔ k'a ban ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ni muso t'a kɔnɔ c'est fufalaki don donc o kama ne kɔni b'a fɔ ne donna baara in na 2017 an ka sigida la denmisɛnnin minnu tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ to k'a kɛ o b'a sɔrɔ n bɛ abattoir la n bɛ taa bugusi ani fɛnw kɛ n bɛ misiw faga fɛn bɛɛ donc o kɔnɔna na u y'a kumaw fɔ n taar'u nɔfɛ an donna la mais an ma tila ka ɲɛ a la quoi parce que u nana fɔ mɔgɔ caman y'a fɔ parce que mɔgɔ saba kun don kelen ko ne bɛ k'ale ka junior ye kelen ko ne bɛ k'ale ka junior ye kuma cayara Fatimi junior kiri k'a kiri donc ne ko tiɲɛ yɛrɛ la sani a ka kɛ tan tɔ a bɛɛ k'aw jɔ komi concert préparé tun b'u bolo a waatinin donc o concert kɔnɔna na an y'o concert kɛ u ye ne wele docteur sari kɔnɔ bɛɛ ne wele docteur a bɛɛ la ni docteur ka gɛrɛfu ye donc o kɔnɔna na ko nana ɲagami donc Saramani ye fanga sɔrɔ docteur kan docteur binna waaw mais docteur binna mɔgɔw commencé ka Saramani ta donc ne taara groupe la mɔgɔ min nɔfɛ o kelen ko c'est déjà n'ale bɛ sigida la n tɛna se ka tɔgɔ sɔrɔ kuma caman fɔra quoi n ko maintenant o don kɛlɛko tɛ diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye i bɛ mɔgɔ dɔ kala o tigi bɛ tɛmɛ i la o bɛ tɛmɛ i la o ye tiɲɛ siga t'o la donc a kuma cayara ka caya fo ka na kɛ ne yɛrɛ nana b'u nɔfɛ pewu waati dɔ la n bɛ n da kan miiri est ce que ne théâtre ne t'a bila wa m'a essayé ko m'a bila cogo o cogo mɔgɔ b'a fɔ karisa n'i y'a bila mɔgɔ bɛ yɛlɛ la dɛ i de la na n bolo fila d'an kɔ e ka sabali donc ko nana ten ka taa donc fo n yɛrɛ nana commencer ka to ka vidéo kɛ n bɛ vidéo kɛ n b'a jira mɔgɔw la u b'a lajɛ u b'a supprimer n yɛrɛ ɲɛna n bɛ vidéo kɛ u b'a lajɛ dɔrɔn u b'a fɔ dɔw b'a fɔ a diyara dɔw bɛ maloya b'a fɔ a diyara dɔw y'a lajɛ u b'a fɔ a ma ɲa o b'a lajɛ a bɛ k'a ka téléphone na a bɛ tila a b'a supprimer n yɛrɛ jɔlen ɲɛna o si ma découragé mais n ye vidéo kɛ o kɔnɔna ten dɔɔni fo ka na kɛ kow ka yɛlɛma mais sisan alhamdulilayi parce que ala ni senparalakaw sababu n'i ye fɛn caman sɔrɔ bi n ka marani yɛrɛ a tɔgɔ ye Baji Darame ale de bɛ n dɛmɛ n ka fɛn caman na bi n tɛ ɲinɛ Tarawele la ko fɔ hali sisan n ye filanan fɛnɛ sɔrɔ o fɛnɛ tɔgɔ ye madame Tarawele Diko fɛnɛ ale fɛnɛ bɛ n soutenir n ka fɛn caman na donc mɔgɔw commencé ka to ka n soutenir n kana bila courage ta donc fo kana ladilibagaw sɔrɔ tuguni quoi donc ne y'o sɔrɔ baara o baara la ne tɛ se k'a fɔ ko baaralankolon don quoi baaralankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ diɲɛ kɔnɔ i mana kɛ non i k'o kuma tan kuma ma di ma i bila a kɔnɔ sinon mi sɛbɛn ma i tɛ sabali ne tɛ ka kuma ale yɛrɛ ka ala ka sira ye ala ni mɛlɛkɛw bɛɛ de tɛmɛ ne yɛrɛ ma sira ta wa voilà merci Saramani merci beaucoup an bɛ boli ka na Gawakɛ fɛ yen ne bɛn Gawakɛ
n tɛ taa n tɛ mɔgɔ ka ci la wa mɔgɔ ka juru tɛ na. Ah bon donc i bɛ fɛ k'a fɔ ko taga ka segin bɛ kulule ma ko sinon ko ne bɛ gɔni ma ko sinon ko kulu b'a nɔ la. ne bɛ musaraka ma. Ka na ne dɔgɔya dɛ filan tɛ ne ye dɛ. O ka ɲi an ka taa ba ye. Voilà Gawakɛ kan jumɛn b'i da halisa. Kan foyi tɛ ne bɛ yan ne b'o kɔnɔ. An bɛ Mali kunnafoni plateau de sanfɛ émission yɛlɛ waati chaque lundi partir de 18h. Yɛlɛ waati. Gawakɛ. Voilà. n bɛ fɛ k'a dɔn yalima i donna baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔ ani i ye nafa jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna na. ne ye gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna na fo ni a kɛra Ina yɛrɛ tagalen o de gɛlɛya in sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Sinon ne ma da la ni kalan yɛrɛ de ka di e ye diɲɛ kɔnɔ. Kalan ne mɔgɔ ɲɔrɔ mɔgɔ tɔ n y'a fɔ hali siɲɛ ne donna ekɔli la classe 5 wa ne ye san 5 kɛ Sangomandera n tɛ passé n tɛ redoubler. E donna 8h ka bɔ 8h45. Non ne ye san 5 ne y'o kɛ 5e na ne tɛ passé n tɛ redoubler wa n fari tɛ faga n tora o de la ka débrouiller fo ka défaut sɔrɔ. Dan sɔgɔ i ni ko. A jamu i jamu. Ne ya a ye ne jamu lajɛ dɛ jamu minɛ na a bɛ 8 bɔ. A ka ɲi an ka taa san 5 ne y'o de kɛ 5e na n tɛ passé n tɛ redoubler. Wa muso an ka maître muso min fana dɛ o tɔgɔ tun ye Funɛ de ye. I bɛ sabali na tin ko sugu na kana na tɔgɔ dɔ i ka kuma la dɛ. I bɛ taa sɔrɔ o Funɛ finen don o ka bon. Mɔ foyi. Ayi. Jɛman na komi e position la. An ka Funɛ jɛlen don. Jɛman fana ka ca. Funɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ Funɛ tɛ. E filɛ position a kun fasalen de ko tu peux pas. O digiri la de o b'i sɔgɔ de a buruni kɔ de i y'a tɔmɔ de. Merci. Est-ce que y'a faamuya? Ni n'a bɔra Ina na ne ma gɛlɛyaba sɔrɔ e komi n'i y'a fɔ position min na parce que diɲɛ kɔnɔ n'i kɛra artiste ye surtout Mali la ni dɛmɛbaga t'i la ni jigi ɲuman t'i la dɔrɔn a bila i kunna zoro don mais exemple kelen d'i ma o yɔrɔ la i bɛ Mali comédien ta 100 o 100 ka tila ka artiste musical ta 100 o 100 i bɛ a kɛ mɔgɔ 200 yɛrɛ ye min bɛ se k'a fɔ ko n ye palais de la sport ta ou bien n ye cinéma Bamaba ta ou bien n ye 26 mars ta c'était des enfants dɔgɔmani fara belebele kan min y'a ta ka to ka million sɔrɔ a la k'a bila ka to ka dun dɔɔni a mɔgɔ ka dɔgɔ a tɛ tɛmɛ 3 kan. A ka dɔgɔn tɛ dɛ a tɛ yen yɛrɛ. A bɛ yen a mɔgɔ bɛ yen ne t'a mɔgɔ dɔn Mali kɔnɔ yan mɔgɔ bɛ yen mais a tɛ tɛmɛ 3 kan mɔgɔw de bɛ kɛ i kɔkɔrɔ ka i dɛmɛ an dɛmɛbagaw ye jɔn ye an bɛ a ɲini Ala fɛ a ka hɛrɛ kɛ an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Amina rabi. N'a ko a ka hɛrɛ k'an dɛmɛbagaw ye pour moi ne yɛrɛ Gawakɛ n m'a fɔ mɔgɔ 2 dɔrɔn n bɛ mɔgɔ 2 ta fɔlɔ ko o fo o ne yɛrɛ woloba ani ne wolofa ye parce que diɲɛ kɔnɔ bunadamaden mana kɛ fɛn o fɛn ye olu sera ka ne ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ k'u ka tan ka dɔgɔ ka se n kɔrɔbalen ma ka tila ka kɛ n dɛmɛbagaw ye ni n bɔra olu la depuis ne bɔra olu kɛrɛfɛ fana ka na Bamakɔ yan mɔgɔ jɔra ni ne ye n b'a ɲini Ala fɛ Ala kana basi k'o si la comme Adama Ɲari ne bɛ fɛ k'a fɔ ko Bafaji Bamakɔ dɔrɔn a fɔ Adama Ɲari ale de bɛ artiste mɔgɔ 20 kɔ ladon sɔgɔma o sɔgɔma n'a bɛ ba 2000 d'aw ma ale kɔni a jɔra ne yɛrɛ ye de a jɔra ne Gawakɛ ye ni n bɔra o la n bɛ tila k'a fɔ tugun Alassane Maïga ale ye entrepreneur ale de ye mobile di ne ma. Suba mobile i bɛ taa mobile la ko n ka to k'a boli n ka n yɛrɛ lafiya. I nana n'a ye yan. Hali ni ne nana na e bɛ don ne ka mobile ko fa de minɛ na. N t'i kɔrɔ fɔ bilen sa Ala kɔni. Ayi e tun bɛ nin ka côté de fɛ o e tɛ s'a da don ne ka mobile kɔnɔ e bɛ don n ka mobile kɔnɔ mun na. Mobile t'a bolo mobile t'a bolo. Ne ma mɔgɔ 2 de fɔ mɔgɔ 2 Adama Ɲari Alassane Maïga Ismaël Maïga o fana bɛ Sikaso kɔrɔbɔrɔw ka jɛ n ka di dɛ ale de bɛ dalen to a bɛ ne dalen to sunɔgɔ la dɔrɔn ka damukonin dɔ kɛ ne ko dɔrɔn ka n wele ko dɔgɔ i y'a ye n ko n y'a ye n b'a fɔ ko merci a banna. I t'a fɔ ye ko den dɔ bɛ yan nɔ ko Funɛ k'a bɛ baara kɛ Alassane Maïga dɔgɔmuso tɔgɔ de ye Funɛ a tɔgɔmuso tɔgɔ ye Funɛ. I b'a fɔ k'ayi ko nin bɛ baara kɛ fɛn na télé Mali kunnafoni la Ala kama. Ayi n bɛ tila k'a wele a ye 1000 ci ma. Zantigi 1000 dɔrɔn. Bon ne kɔni bɛ fɛ a ka caya mɔgɔ kelen fana bɛ yen n'o ye e sɔrɔ i bɛ lafiya dɛ Baba Amadu l'espoir de la jeunesse. Merci Gawakɛ. Voilà olu kɔni. Mali kunnafoni kanubagaw. Awɔ. I yɛrɛ kanubagaw. Awɔ. O ko n'a sɔrɔ i bɛ se ka humour fitinin k'u ye. Humour. An ka émission yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛ waati. Dieu. Mais sur le reste ne bɛ content trop surtout pour moi Gawakɛ. Ne bɛ content trop. I b'a dɔn voyage ka di dɛ.
n bɛ ka seere de fɛ sa nkalontigɛ tɛ an ka nkalontigɛ bɛɛ to voyage ka di yɛrɛ de ko n'i bɛ voyage bɛ diɲɛ ko caman i bɛ bɔ ko caman kalama surtout Mali yɛrɛ kɔnɔ k'a kɛ komi i bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kayi ou bien ka bɔ Bamakɔ ka taa Gawo funɛ ne wulila waati dɔ la 5000 bɛ n kun kɔntalen ni n bɛ fɛ ka taa séjour de kɛ Gawo Gawo sera tɛ manamana chauffeur mun bɛ boli kɛ e kɔrɔ ye de e ma se ka na ne ɲininka chauffeur mun bɛ boli Gawo sira kan wallahi billahi Ala ka hɛrɛ ko ye Ala k'o mɛn an kɔrɔ amina rabi Ala ka o se u ka denbayaw kɔrɔ ami ne de filɛ ka sira ta n ko parce que n bɛ ka taa Gawo n t'a dɔn min bɛ yen n bɛ taa n yɛrɛ bɛ moto boli siɲɛ 1 n bɛ taa quoi e tulo bɛ nin na moto ne ye Yaro de wele Yɛlɛbugu Yaro n ko Yaro ma n ko Yaro an ka taa Ala n'a kira kama na ni n sɛgɛnna moto boli la i fana bɛ dɔ boli an ye sira ta suba an tɛmɛna Seware essence ma ban fo an panna Segu kunna an panna Segu kan an ye Segu bɛɛ boli ne yɛrɛ y'o bɛɛ boli moto la mɔgɔ fila fo ne sera Sevare an tɛmɛna Sevare ka kita duguni dɔ bɛ ko Kɔna an sera Kɔna k'o de wulitɔ filɛ dɛ moto commencera moto ma ban essence banna o y'a sɔrɔ wari min b'an bolo an ye fɛnmisɛnnin dɔw san wari nin tɔ tora 2000 an ye essence plein kɛ moto la tugun ka 400 bila kun wari tɔ kɛra 1200 ni 200 in na ne ye sira ta an bɛ ka taa kɔngɔ nana minɛ k'an minɛ an ko mɛ yan sisan par an miiri bɛ Bamakɔ sogo feereyɔrɔ la n'i bɛ sogo 400 san a t'i fa o an jɔra duguni dɔ la dɔrɔn an ye dibi bɛ yen sogo baden b'a fɛ yen woro baden sigi bila n'o dibi sanfɛ ne ko Yaro an ka jigin an ka fa yan mɛ an ka jigin an ka fa an gɛrɛra mɛ Yaro in fana a b'a dɔn Yaro ye bɔgɔ ye mɛ Yaro tɛ wulu sogo dun dɛ bɔgɔ dɔ ma a tɛ fali sogo fɛ mɛ an sigira n ko ka sogo 600 tigɛ ka d'a ma funɛ n bɛ n kale n ko cɛ ye sogo tigɛ k'a tigɛ tellement que a ye sogo tigɛ ne yɛrɛ sigi ni dabaliya banna quoi a y'a tigɛ k'a kɛ ka ba in wari fa an y'a dun k'an fa sogo joli la fɔlɔ 600 a kɛlen ka sogo tigɛ an y'a dun k'an fa an tilala k'a tɔ minɛ k'o kɛ an kun tugun an bɛ taa n'a ye quoi an bɛ ka taa an ko cɛman ko vraiment n terikɛ cɛ i ka sogo ɲɛna koyi wallahi an fara tewu o ye bɔbɔ de o ale bɛ sin ka jawab ko babarakɛ mais min fɔ e ɲɛna e nana sɔrɔ fari da gɛlɛyara ni fari kuma gɛlɛya ne laban tun bɛ fari fara ɲini ka d'a ma a ko awuzubilayi mina sɛtani rajim n ko an bɔra n ba kɔrɔ ka di an ma lawuli nin kama e ma ya ja cɛ bɛ k'an kɔnɔ fa fali sogo la ka tila k'a fɔ n ye ko fali de gɛlɛyara ko ni fali kuma gɛlɛya a ka mɛ fali 2 ɲini ka d'a ma n bɛ to ka taa n'o ye an yɛrɛ bolo a ye fali sogo dun donc a ye fali sogo ni ne ye tiɲɛ ye o duguma mɛnɛ dɛ o y'a sɔrɔ e bɛ ND kɛ duguma dɛ o y'a sɔrɔ i ma kɔrɔ dɛ i tɛ sabali yafa ma i y'a denmisɛnninw filɛ n'u ye si sɔrɔ dɔrɔn u b'a fɔ k'u ka kɔrɔ ni mɔgɔw ye merci voilà an bɛ taa Saramani fɛ yen Saramani voilà an bɔra ka Gawakɛ lamɛn sisan donc an bɛna si fana ma an bɛ fɛ k'i ɲininka yalima i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in na ani i ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ a la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la gɛlɛya caman parce que waati caman kun kɛra la n'a kun fɔra ko ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a tagali kun ka gɛlɛn ma kojugu i n'a fɔ yɔrɔ jumɛn yarɔ mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo i sigilen bɛ yɔrɔ min na yen de b'i kɛ fɛn bɛɛ fɔlɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la hali sisan don min na an filɛ don min na ko sisan ne sigiyɔrɔ ne ka jeu yen nɔ a man di ne ye parce que mun na ɲɛgoya b'u fɛ kojugu u tɛ mɔgɔ fɛ u tɛ mɔgɔ wɛrɛ u t'u yɛrɛ fɛnɛ fɛ tuguni karisa ni ne y'an ka quartier la mɔgɔ ye a wolola an fɛ yan nɔ ou bien a sigira an fɛ yan nɔ a ka dɔgɔyama s'a ma mais n'a fɔra ko a kɛra artiste ou bien a kɛra rappeur ye c'est à dire a ka gɛlɛn hali n'a fɔra ko i taara kungo la u b'i sigi k'i lajɛ n'a fɔ mɔgɔ minnu bɔra burusi kɔnɔna na hali burusi kɔnɔ mɔgɔ o ka fisa n'u ye dɛ n'i ka concert préparé i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se dɛ i b'a kɛ u b'u sigi k'u bolo n'a fɔ falo kɔni ninnu ye fali minnu dun o tɛ dɛ fali jigi tigɛlen voilà u b'u sigi k'u ɲɛ bɛɛ ma tenir quoi
donc ne yɛrɛ nana ye franchement ne ye an ka yɔrɔ jouer ne y'a jɔ pewu kelen concert kelen ni concert tɛ ni Balani kɔrɔ jouer depuis 2018 n y'o jɔ n donna 17 18 n ye Balani kɔrɔ jouer dabila donc mais j'ai fɛn na concert na banna mais kɔfɛ mɔgɔw kɔni n'olu ye n wele hali n'olu ko anniversaire de bɛ yen nɔ n presselen don n bɛ taa n bɛ n ka ko kɛ n bɛ wari sɔrɔ n bɛ na so Ala ka ɲɛga d'an ma amina yarabi Ala ka hakilina duman d'an ma amina halisa Ala ka baara in yiriwa aw bolo amina voilà Dramani Mali Kunnafoli.tv yɛlɛ waati chaque lundi à partir de 18h voilà i kanubagaw bɛ k'i lajɛ Mali Kunnafoli kanubagaw bɛ k'i lajɛ k'i ka humour fitinin ko ye walasa fo dɔ k'a ɲin tɔmɔ dugu ma o tɛ ya sinon dɔw ye falisiw don an kɔrɔ yan dɛ fo k'an ka plateau sanfɛla kɛ fali kasa ye ok problème voilà ni y'o ɲininka o diyara n ye kosɛbɛ sisan ne natɔla ka bɔ ɲamana yarɔ muso kɔnɔma ninnu filɛ nin ye dɔw bɛ bana u tɛ se ka bɔ so awɔ fo mobili ka t'u ta o ye tiɲɛ ye donc u kɛlɛ filɛ ye ka muso dɔw kun bana bɛ Bangeda donc u ye ambulance wele donc a ma se ka jigin quoi donc u taara a nɔfɛ ambulance la an bɛ ka na parce que ne kun bɛ yɔrɔ ni ambulance bɛ boli yɔrɔ sira bɛ di mɔgɔw ma donc mɔgɔw bɛ pressé donc dɔw bɛ se k'u nɔrɔ ambulance la ne fɛnɛ nɔrɔ galagala an bɛ ka an nana se Yirimajɔ suguda sira fara min bɛ yen awɔ Yirimajɔ suguda ka taa Musabugu fɛ i bɛ yɔrɔ in dɔn kojugu ko ne ɲamana anw bɛ donc muso kɔnɔma in bɛ ambulance kɔnɔ a dalen don waati min na an bɛ ka nalen Jakarta kuratigi dɔ kɛlɛ fɛ dɔrɔn k'i fɛngɛ dɔrɔn yarɔ Bamakɔ Jakartatigi ninnu filɛ u malo ka dɔgɔ Jawa o kɛlen bɛ ka don nɛni circulation na ka cɛ o fana bɛ k'i yɛrɛ ɲini donc o kɔnɔna na dɔrɔn sira fara na cɛ ale nana k'a b'i bila ambulance in ambulance y'o furan baw ambulance y'a furan wo yɔrɔ min na dɔrɔn pa sɛgɛnɛ jama kula a sara mɔgɔ ye cɛ ɲininka ko yala ko mun b'a la ko nɔgɔ foyi ma k'ale la Jakarta moteur tununa an bɛ ka moteur ɲɛ dɛsɛ pa mɔgɔ mana an mana taa an fɛ a tɛ yen an ma taa an fɛ a tɛ yen donc ne fɛnɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ mun nɔfɛ fɛnɛ ne sina ka muso jɔ dɔrɔn bon sisan komi nin ko ye min ye an ka muso kɔnɔma ɲininka fɔlɔ o kɔnɔna na an bɛ kuma na dɔrɔn muso sigilen dɛsɛ ka kɔrɔ a ba kɔnɔ ten ma moteur filɛ ne bolo yan nɔ n bɛ k'a visiter n'a sɔrɔ ni fo dɛ ni fo e jandi ça va n den wallahi cameraman bɛ ka boli a bɛ ka boli ka ka kuyano ay fitini dɔrɔn de don fitini dɔrɔn de don aw ka i jɔ ɲininkali dɔ fɛn kuma dɔ bɛ ne bolo kan ne kun hakili bɔlen don ɲa Mali Kunnafoli TV tigiw ou bien an ka yɛlɛ tigi yɛrɛ jɔ a PDG ye jɔn ye a PDG c'est monsieur Diallo a bɛ min a filɛ a ka bureau filɛ nin fɛngɛ yɔrɔ la ORTM kɔfɛ ORTM kɔfɛ kibaru fan fɛ fulaw de ayi non ni kɔrɔ b'a yira n'aw jigira dɔrɔn an ka Orange Money yɛlɛsɔ don awɔ ayi kuma banna o voilà Dramani merci beaucoup nka i ɲinana k'a fɔ k'i ka kuma in tɛ tiɲɛ ne ko cameraman bolila de ka taga ka caméra to voilà n bɛna segin Gawa suɲɛlen ma Gawakɛ voilà halisa an bɛ s'i ma an bɛ fɛ k'i ɲininka yalima Mali Kunnafoli mɔgɔw ka nin émission in tagabolo i ko o fɔ n'a sɔrɔ n ka tagabolo ka ɲi ou bien n'a bɛ cogo min na en même temps kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin pour les futurs comédiens et humoristes futurs comédiens et humoristes awɔ ayi e ka kumakan laban jumɛn b'i bolo awɔ ladilikan jumɛn b'i bolo k'a d'u ma bon ladilikan min bɛ ne bolo ka di comédien kura nataw ma ani kɔrɔlenw an mun yɛrɛ bɛ hali ne yɛrɛ fana b'a la a bɛ n bolo k'a fɔ a ye n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ a ɲini i k'a kanu fɔlɔ n'i ye fɛn min kanu i bɛ kɛ fɛn dɔ ye o de la mais n'i ma kanu i kɛ man di fɛn y'a kɔnɔ dɛ nafolo bɛ sɔrɔ nafolo bɛ ban e funɛ ne bɛ se ka sigi sisan ne bɛ bɔ yan ne bɛ 500 di e ma ni ne 500 di e ma bi ne ko bɛ ja e toro i bɛ n kanu kan hali ni tɛ n fɛ i bɛ n kanu mais i b'a jateminɛ i ka to ka wari 500 ɲini sa e ka bɔ i ka gɛsiyɛri complet 3 san e k'o bɛɛ kala ne y'o bɛɛ kala wari n'a tan i bɛ ka dun i bɛ ka wari ɲɛ i bolo ne ko ka di e ye mais ni wari banna dun ni ne ma dɔwɛrɛ di a ma nɔgɔ dɛ mais ni e tun y'a kanu ka fɛn dɔ kanu ka se k'o kɛ e ye wari min sɔrɔ o la o tɛ ban
i ko bunadamadenya yɛrɛ bɛ cogoya min na mɔgɔ n'i ye mɔgɔ kanu ala kama kira kama fɛn caman bɛ o de kɔnɔ buna adamaden n'i ka baara cɛ bɛ ten de mɔgɔ kura mun bɛna don ani mun b'a kɔnɔ ka ban ladilikan bɛ fɔ ye o ka wari ɲini ka wari to yen fɔlɔ o ka kanu kɛ ni baara ye ne ye kanu kɛ ni baara ye fɛn caman de b'o kɔfɛ kura mun bɛ don sanni k'a to o ka don sanni o ma depuis o ma don fɔlɔ n'o bɛna don o ka kanu fɔlɔ ka sɔrɔ ka don n'i m'a kanu a to yen fɛn ɲini i ye fɛn min kanu i ka taa n'o ye dɔrɔn o don son min bɛ sonyɛni kɛ mɔgɔ min ka baara yɛrɛ ye sonyɛni ye a y'a kanu de walayi n'a y'a kanu a bɛ kɛ fɛn ya la est-ce que a faamuya jɛnɛya kɛra ba muso cɛ min ye jɛnɛya kanu an ka yan bila suba jɛnɛya kɛra ba cɛ min ka baara tɛ dɔwɛrɛ n'a ye jɛnɛya yɛrɛ de kanu k'a ye jɛnɛya kanu a ɲɛ ma n'a kɛra jɛnɛya kɛbaga yɛrɛ ye walayi a bɛ fɛn sɔrɔ a la kite b'a ni ala de cɛ merci Gawakɛ n bɛ min fɔ a ye a k'a ka ko kɛtaw kɔnɔ hali ne yɛrɛ kɛ kameli tigɛ da i ka kameli tigɛ kɛ i ka kameli tigɛ kɔnɔ ne cɛ bɛ so voilà awɔ ne cɛ bɛ so bon ni ɲɛbɔlen don ne fana ni ɲɛbɔlen don fɛn fana a fɔ kun ne ye pour que k'i ɲɛ bɔnna awɔ a fɔ kun ne ye pour que a ka ɲɛ bɔnna voilà Gawakɛ Mali kunnafoni mɔgɔw ka ni émission in yalima i ye mun ne faamuya la non émission taabolo ka ɲi wa baara position ka ɲi parce que min bɛ ne bolo k'a fɔ o yɔrɔ yɛrɛ la u ko wulu welelen ne bɔgɔ ka di bamananw de ko ten ne m'a fɔ dɛ n'i ye wulu wele a bɔgɔ ka di mais n'i ma wele a ma nɔgɔ n'i ma wulu wele t'a sɔrɔ ka bɔgɔ quoi Mali kunnafoni TV an b'a fɔ ta TV tɛ yan bon olu n'o y'i wele ka na min ka di ne yɛrɛ ye o ka ko n tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ne bɔra yan ka tɛmɛ une fois bonya de bɛ o bolo k'a di artistes ma ani karama vraiment bonya kelen min bɛ anw bolo aw bolo ka kɛ anw ye an fana bɛ o bonya segin aw ma aw ka baara n'a ta position kama k'a ɲini aw fɛ hali bi sa aw ka courage ta diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye courage ye komi ne yɛrɛ ye fɛn kelen min fɔ sisan Isatogo fana hali aw ka boss n'a ye courage ta don n'a dawura fana ɲa e ko an yɛrɛ bɛna sigi an tɛ sigi wallahi an taga sanfɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye courage de awɔ voilà komi aujourd'hui ko ka ca quoi ko ka ca mais a ye fɛn dɔ bɛ n bolo fara tugun k'a fɔ ni n m'a fɔ ni n jigira ka bɔ yan k'a sɔrɔ n m'a fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ bana in na n jɔrɔlen don fɛn kelen na bi dɛ ni Mali faamaw b'a ye n ka ye yɔrɔ ni o b'a ye n ka kuma cogoya fɛ artiste tɛ se ka kɛ foyi ye artiste kɔ wa artiste tɛ se ka kɛ foyi ye a jatigi ɲumanw kɔ jatigi ɲumanw o ye jɔn ye mɔgɔ mun bɛ ɲa artistes ma baara ka gɛlɛ kuma ka gɛlɛ wa i bɛ faama 100 de sɔrɔ min bɛ se ka jɔ ka kuma jama ɲɛfɛ a tɛ tɛmɛ 5 kan fana parce que kuma ma bɛn bɛɛ la an baara kɛ ɲɔgɔn an kanu ɲɔgɔn tɛ cɛ ye hɔrɔn ye mais fili bɛ diɲɛ jɔn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fana PG n sigira ka miiri hali o don n bɔra plateau de sanfɛ n bɛ k'a fɔ n ko mɔgɔ t'i ko dɔn i n'a fɔ Ala mais n b'a ɲini Mali faamaw fɛ o kana kɛ ne kama o kana kɛ e funɛ kama o kana kɛ nin kama o ka kɛ u ka faamaya kama o ka kɛ Ala ani kira kama diɲɛ jɔn tɛ fili tɛ jɔn min sɔrɔ an bɛɛ bɛ fili i ko ko ma kɛ parce que n'i filila hali faamaw dɔ bɛ yen faama dɔ fana ka faamaya bɛ dɔ ta kɔnɔ an bɛɛ ka faama o ye daba Ala ye Ala ka faamaya ka girin dɛ n'a bɔra Ala la n'i ma jɔn bɛɛ bɛ fili fɛn fɛn bɛ fɔɲɔn sama i bɛ fili o ka kɛ Ala n'a kira kama k'a kɛ an kuntigi Muhamadu bonya kama o ka yafa an baara ɲɔgɔn ma o ka yafa ma walayi o ka yafa ma koyi funɛ cɛ labanko juguya ma ɲi dɛ o ye tiɲɛ mɔgɔw kana ni miirida i don dɔ ma ka tila ka miiri ka i don dɔ hali ni t'i tɔɔrɔ kɔnɔ a bɛ mɔgɔ sɛgɛn a bɛ se ka kɛ si dɔgɔya yɛrɛ ye mɔgɔ ma kuma caman tɛ ne fɛ nin kɔ u k'a kɛ Ala n'a kira kama dɔrɔn u ka yafa bulonba an bɛ k'o de ɲini o fɛ k'a dayɛlɛ u ka don u k'a kɛ Ala n'a kira kama. Ok, merci beaucoup. I ni ce ni baraji. Awɔ merci beaucoup Saramani. An bɛ nin ɲininka yalima e ka donni kɔfɛ nin baara in na projet jumɛn b'i bolo dans le futur i kɛlen don ka projet jumɛn labɛn ka bila.
ni wagati na sansan fɔlɔ ni wagati na n kɔni ye programme dɔw préparé o ye concert ko de fɔlɔ concert o de bɛ n bolo awɔ o de programme bɛ nin waati na ne k'o de programme mais ma a fɔ mɔgɔ ye ma date fixée ma fosi parce que n yɛrɛ taara n ka marraine fɛ yen ale y'a kuma fɔ n ye n kun y'a kuma fɔ ye kɔrɔlen donc comme coronavirus an da la sisan donc kuma caman fɔra a ko la donc n taara fɛ yen nɔ a yɛrɛ tilala k'a kuma fɔ tuguni n ko ok parce que bamananw ko ten ni mɔgɔ min e kana ko min kɛ wari bɔ la mais ni e pressé la ka tɛmɛ a dɛmɛ i bɛna mɔgɔ min dɛmɛ kan donc i bɛna mɔgɔ min dɛmɛ o ta bɛ kɛ tɛmɛ an ka taga ye donc ale de kan ka wari bɔ ale de kan ka fɛn bɛɛ kɛ donc n'ale ye ne yɛrɛ ɲininka ka ban mun wɛrɛ bɛ ne bolo bilen n ka dati bɔ donc wari bɔli dati bɔli in tɛ kojugu ye sisan ale bɛna ka nafolo ta k'a don ne la n'a nafolo ta k'a don ne la sisan ni ne nana giri ka dati ta dɔrɔn k'a surunya n'a tiɲɛna ne bolo dun donc n y'a ka nafolo tiɲɛ n tɔgɔ bɛ tila ka tiɲɛ tuguni parce que n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na c'est à dire comédien denmisɛnnin jumɛn bɛ yen bi min bɛ se ka fɔ k'a bɛ concert kɛ an ka miliyɔn bɔ yen pewu ko min ye concert kɛ k'a ye 40,000 kasi sɔrɔ k'a bila a ka calcul bɛ bɔlen a la pewu k'a ye 40,000 jɛ sɔrɔ o comédien denmisɛnnin ɲininka k'a daminɛ ne na ka jigin fo duguma a mɔgɔ tɛ yen concert bɛ kɛ sisan concert calcul bɔ wari min donna la o t'a sɔrɔ o ma bɔ mais mun de don kɛnɛma mɔgɔ fɔ n'u ye nafigiw de ye u b'a kɛ i n'a fɔ u b'i fɛ très bien u b'i soutenir i ka kow la mais ni don min na n'i kungo sera k'a kɛra sɛbɛ ye ma danga don wa ne ka taa n ka wari bɔ k'a don i la i t'a sɔrɔ e ka concert i b'a préparé i t'a sɔrɔ e 20,000 kɛ k'a programme kɛ mais n'a fɔra ko e ka concert billet ko 100 mɔgɔ b'a fɔ 100 ne tɛ se k'o don i la n'i y'a mɛn ko mɔgɔ bɛ giri ko karisa i kɛra fɛn ye i ka sigidala mɔgɔ de y'i kɛ fɛn ye o ye kelen ye mɔgɔ de y'i kɛ fɛn fɛnɛ ye artiste mana kɛ cogo cogo artiste ye fugari de ye an t'a fɔ ka dogo dɛ artiste ye fugari de ye déjà depuis don min na i b'a fɔ k'i kɛra artiste ye i ba n'i fa n'a sɔrɔ k'u kun b'u ka wari dogo fauteuil jukɔrɔ u b'a ta ka bɔ yen ka taa bila parce que i kɛra fugari de ye parce que e tɛ se ka fosi sɔrɔ ni mɔgɔ ma ɲɛ e ma e kɔni ta ye i dabara de ye i ka fɛn bɛɛ ye n'i y'a mɛn k'i bɛ taa jama layɛlɛ i da de don n'o tɛ e bɛna mun wɛrɛ kɛ bilen nin dan tɛ e bɛ mun sɔrɔ nin dan tɛ donc ni e ye concert préparé mɔgɔ bɛna kɛ ni mɔgɔw banna ka don ko ɲɛnama tɛ dɛ donc ne kɔni bɛ min kɔni fɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ye bureau ye mɔgɔ ye fɛn ye bɛɛ lajɛlen ka hakili to nin yɔrɔnin na u kana kɛ ko an bɛ kuma kɛ mɔgɔ dalafɔli dɔrɔn ye quoi n'u ye min fɔ u k'a kɛ wa ko kelen fɛnɛ bɛ yen n bɛna kuma ni kun tigɛ bi artiste damadɔ n bɛ se k'a fɔ Mali artiste bɛɛ a kɛra yan o a kɛra fan wɛrɛ o wa a mɔgɔ 2 u bɛ baara kɛ place fɛnɛ kan n b'u 2 bɛɛ dɔn donc diɲɛ kɔnɔ artiste ya tɛ fɛn wɛrɛ koyi an bɛɛ ye mɔgɔlefin de ye an bɛɛ adamaden de ye wa an bɛɛ bɛ sa ka don bɔgɔ kelen la donc diɲɛ kɔnɔ i mana ko i mana don diɲɛ fɛn o fɛn na a minɛ ni sɛbɛ ye mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko i bɛ nin baara in na ko ko karisa n ka numéro minɛ ko n kumana a fɛ ko o bɛ se ka kɛ n'a tigilamɔgɔ kelen ɲɔgɔn fɛ o tɛ se ka k'o ye n bɛ k'a fɔ artiste kama u ye vidéo in ye o u ma vidéo in ye o n'u ye kuma in mɛn u k'a dɔn ko ne y'a u mɔgɔ 2 u k'a dɔn ne y'a fɔ olu de kama o n tɛ tɔgɔ fɔ kɛ. Voilà, merci Saramani o diyara n ye merci beaucoup. parce que munna n'i y'a dɔn k'i ni tanti bolo ka appel ta ni tanti bolo ka mɔgɔ message répond WhatsApp kan ka n'i ka numéro di mɔgɔ ma. min ka gɛlɛn i n'a sɔrɔ a tigi ka numéro ta réseaux sociaux kan i bɛ se k'a fɔ o ka gɛlɛn filanan n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ka numéro na kɛnɛma mɔgɔ wɛrɛ bolo mais a tigi tɛgɛ ni tɛgɛ malheureusement i man ka tɛ ka vasanji k'u ka appel n'u ka message la. Voilà merci faamuyali sɔrɔla ko la Gawakɛ aw kana ɲina Mali kunnafoni .tv émission yɛlɛ waati chaque lundi à partir de 18h restez toujours connectés sur YouTube. Gawakɛ voilà i t'i kanubagaw la yɛlɛ tuguni ko layɛlɛ ko e b'a dɔn baara 2 de bɛ ne bolo quoi baara 2 de bɛ ne bolo e ma se yɔrɔ ma min kɛ a bɛ ɲɔgɔn fari faga yɔrɔ quoi parce que ne kɛlen yɔrɔ dɔ bɛ yen ne tun kɛlen don k'o dogo e la n bɛna f'i ye
ko caman bɛ cɛ e b'a dɔn ni mɔgɔ ye mɔgɔ ala kana mɔgɔ si bila i lajɛ a faga da cɛw tɛ i lajɛ ala kana mɔgɔ bila i lajɛ a faga da walahi bilahi parce que n y'a dɔnkili da ko n bɛ dɔnkili da ne kɛra dɔnkilidara ye ka dɔnkili da mɔgɔw ye ka tila ka moto kuraw kunu kɛ kunu 11h waati ka dɔnkili da mɔgɔw ye ka moto kuraw sɔrɔ wa 50 bɛ d'u ma kana magala dɛ kana magala a furulen don k'i kana magala jo e tɛ min dɔn ni ne ni nin ye ɲɔgɔn na an to yen e tɛ min dɔn n b'a fɛ yen an yɔrɔ kelen mɔgɔw mais e bolo bi ne nana ten gratuit quoi Aïssa an bɛ e ka ne kɔnɔba ye e bolo ne nana ten bi gratuit quoi o kuma Jalo sigilen don mun na fulakɛ mun na bon e b'a dɔn depuis ne bangera ne ka jugu mɔgɔ min yɛrɛ ma diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ fulaw don parce que min minɛ dabaliya yɛrɛ ba e fulakɛ miiri dɔɔni dɛ est-ce que miiri dɔɔni wa ko Jalo siri bɛ sangani bari dɔnkili da fɔlɔ o to ba ye an bɛ taa o e ka ne kɔnɔ an kuma mɛ titan na n tɛ mɔgɔ ka baara la n tɛ contrat la voilà c'est ça voilà ne bɛ contrat la wa ne bɛ baara la atelier ne ta tɛ yakila ko ne bilalen no de kama ya ko Jalo siri bɛ sangani bari ne kɔni bɛ se ka comporter ne numu ye mais n tɛ ka fila kɔrɔta diɲɛ fan bɛɛ fulakɛ dɔ bɛ kɛnɛ ma dɛ na anw tɛ foyi anw kɔni anw bɛɛ de ɲagami tɛ anw na ko muso kelen den e yɛrɛ k'o kuma jate minɛ dɔrɔn ma ne ye musangɛrɛ sɔrɔ a bɛ tellement que n y'a bagabaga quoi n y'a bagabaga a yɛrɛ ka hôtel kɔnɔna na a wulila quoi a ko mais sécurité allo musangare awɔ na dɔ bɛ yan a bɛ k'i dɔgɔya awɔ fana bɛ se nkalontigɛ fana na quoi ni ala cɛ musangare bɛ a ma da de nin yan ale jɔn bɛ siran jɔn ɲɛ ale de bɛ siran voilà i kan man dɔ fila ma sa bon e ko nin ye kunnafoni tɛ kunnafoni TV ya awɔ nin ye kunnafoni TV a tigi ye fulakɛ ye Jalo n bɛ fɛ e bɛ fɛ n ka genre jumɛn de parce que ne bɛ dɔnkili da sanfɛ dugu ma mais pas n'a y'i ja a da camancɛ la n'a y'i ja jigin dugu jukɔrɔ i k'a da e k'a da dɔrɔn ok voilà mais ni ye dɔnkili de wari da dɛ ne tɛ wari d'i ma dɛ n'an bɔra kɛnɛ ma n bɛ wari d'i ma n'an bɔra kɛnɛ ma e wari d'i ma e bɛ joli da e bɛ joli da ne t'o dɔn dɛ e b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ko ninnu tɛ mɔgɔ ci ayi tiɲɛna catiri lamɛn n'a sera woni na n bɛ wari d'i ma woni na ne taa woni kɔnɔ fa de minɛ na e b'a dɔn jɔn bɔra ka kuma de fɔ n bɛna dɔnkili da sa n bɛna dɔnkili da wa a bɛɛ ni masara man tɛ n bɛ dɔnkili da wa n bɛ dɔnkili da sisan n bɛna n bɛna nin ka kuma dɔ de tugu ɲɔgɔn na quoi parce que ale ye kuma de fɔ a ye kuma de fɔ a tora ale dɔrɔn catiri la wari kama cɛra ne donna catiri la kanu kan mais dɔnkili nin ba cɛ ne donna la wari kama non ayi ok ala ko sɔn tan tɛ yala ko mɔgɔ sɔn tan tɛ yala i ye ne falo mɔgɔ sɔn tan tɛ yala sɔn tan tɛ yala ko mɔgɔ sɔn tan tɛ yala i ye ne falo mɔgɔ sɔn tan tɛ yala jama ko sɔn tan de don ka fɔ funɛ de ye funɛ bɛɛ ni sɔnko de don ko nin ko sɔn de b'i la ko nin ko sɔnjugu de b'i la ni fadenjugu ko sɔn de b'i la funɛ o to ala de ma ko ala ye fama de yati kɛɲɛ ko la ko ne sigilen bɛ baro o de la ka sigi Mali kunnafoni TV baro o de la ka baro kanu ɲɔgɔn nu fɛ siɲɛ tɛ waati ko diɲɛ ye tuma de ye ko Mali sigi ye tuma de ye denkɛni ni nana dugukolo o de kɛ k'i ka baara de kɛ fɛn min bɛ se ka mɔnɛ bɔ denkɛni de la o ye baara de ye funɛ barika i ba de ye ko a fɔ i bani kan
ko ni ala ye kɛ musomanni kunnadi e de ye ko ni sigilen bɛ Mali sigi ye de la ni i woloba ma furuso janfa de dɔn ko fadenjugu bɛ wuli ka bila funɛ de la funɛ a fɔ i ba ni cɛ ne nalen bɛ bɔrɔ de la ka sɔn danfa funɛ de ye bɛɛ n'i ka waati mais a bɛ ɲa ne ɲɛni kɛ adama yɛrɛ sa dɔrɔn sa sɔrɔ o yi mɔnɛ kulɛ ne Allah kɔrɔmatigɛlibaga o ye muso ye ne kun ka jalo tɔgɔ fɔ la dɔrɔn a n'a ka fila den ya bɛɛ i bɛ hakɛ to jalo t'i dɔn koyi a t'i dɔn a t'i bɔ somɔgɔ ɲini na o tɛ wari o a bɛ ba dusu tɛ na dɛ e tɛ dimi n tɛ dimi najɛ dusu tɛ na e tɛ dimi e den ɲɔgɔn bɛ ka mobili san ka di artiste ma fɔlɔ ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ ka mobili san ka di musow ma jɔ wotoro bɛ nin bolo ne ka mobili san ka di ma wotoro e ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ ka mobili san ka di musow ma o musow t'i jɔn ka dɔn ne ɲɔgɔnnaw bɛ ka i tɛ poro ɲɛ i tɛ poro para poro ɲɛ min mana fɔ ka di ma a bɔ tila i la ne kɔni tɛ ayi bɔn na la voilà an bɛ se halisa Saramani ma Saramani voilà an bɛ fɛ k'i kanubagaw la yɛlɛ dɔɔni ou bien fana bɛ dɔnkili da an kɔni an bɛ o de kama e kan mani ni ko bɛ dɔnkili la sa mɔgɔw ok awɔ Mali la mɔgɔw la yɛlɛ fɔlɔ ok nin ye ne ka salon sɛnɛ kɛ wagati ko ye awɔ e bɛ sɛnɛ kɛ quoi awɔ e tɛ tɛgɛ hɔnna na sɛnɛkɛtigi yɛrɛ bɛ ne kun ne e o wa a bɛ ne fana kun ka tɛmɛ aw kan koyi donc sisan ne kun ka taa office la Segu mais office Segu taga ma bɔ quoi donc an y'a kɛ Mopti ye direct la quoi donc an taara Mopti ne taara an ye sɛnɛw kɛ ka malo sɛnɛ fɛn bɛɛ sɔrɔla sisan donc sɛnɛ banna ni ye n ka valise ta parce que n ka valise kɔnɔ kɔrɔlen ne bɛ n ka fini minnu bila a kɔnɔ u bɛɛ ani valise ni téléphone ni fɛn bɛɛ lajɛlen a poids tɛ tɛmɛ 10 kilos ninnu kan 10 kilos a tɛ tɛmɛ o kan valise n ka valise ani n ka finiw ni n ka téléphone bɛɛ donna ani sabaraw a wala a bɛɛ tɛ tɛmɛ 10 kilos kan quoi kilo 10 ɲɔgɔn dɔrɔn donc ne donna Sonefu de kɔnɔ sisan an nana Bamako an bɛ ka na an nana ka na mobili bolila yɔrɔ Sonefu filɛ an cɛ clim b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ yen lɛsi dan dɔrɔn an bɛ ka film duman filɛ an bɛ ka na an sera Bamako donc an sera autogare la u y'anw jigin yen nɔ an jigira sisan parantikɛ ne ka valise labɔ ka valise da ne nana ka valise parce que n y'a ta position min na Mopti k'a bila carré kɔnɔ ani ko n bɛna ta position min na ten ne y'a ta n ka cɛ a giriya ne ko nin tɛ 10 kilos poids tuguni dɛ ne ko parantikɛ n ko e filila wa ou soit nin ye ne ka valise ye de k'i ye valise min di finman tɛ n ko finman don n ko o de ye nin ye ne ye valise ta valise giriyara a tila k'a tamba tuguni o wari bɛ cɛ soso porokotɔla ka bɔ soso kelen soso porokotɔla ka bɔ dɔrɔn ka cɛ a nana dɔrɔn ka n'i jɔ f'i la donc ne sani ne ka sotarama ta a y'i jɔ f'i la ka ne kɔnɔ quoi donc ne ye n ka valise ta a taxi ta a seginna 10 kilos la nɔ na awɔ k'a ta k'a don taxi kɔnɔ wayi a tile ka na an nana fo ka na an se ɲamana an mana se fɛn o fɛn ma soso b'i jɔ f'i la mɔgɔ b'a lajɛ soso ni fɛ yen ko aw ɲɛna ko n'aw tɛ dura dɔn an bɛ dura dɔn koyi o tuma an ka taa taxi man taara ne fo ka na anw se ɲamana anw sera ɲamana an ka cɛ ne nana ka n ka valise labɔ k'a bila so kɔnɔ o kɛra sɔrɔ ne mɔmuso kɛlen ka dɛgɛba de dilan k'a di ne ma k'o bila ne ye ne ye n kɔnɔ fa dɛgɛ la ka n da so kɔnɔ funteni ne tɔɔrɔ quoi funteni fanga bɔ n na parce que i b'a dɔn fantanden filɛ clim t'i ka so kɔnɔ ventilo tɛ yen courant tɛ yen an ka sigida la n'i taara dɔrɔn tamasiyɛn kelen pewu an ka so ye tɔliso de ye bɛɛ ta étage ye i m'a faamu donc ne bɔra ka na n terikɛ n'u ka appartement sanfɛ ka na n ka makilani da yen nɔ ka n da ka sunɔgɔ ne kɔnɔ yɔrɔ ne dɛgɛ min kɔnɔ bɛ funu ne kɔnɔ commence ka yɛlɛ donc o la dɔrɔn su kolen sisan 3 heures bɛna se 3 heures ma se soso de kɛlen filɛ dɔrɔn ka bɔ wuluwuluji la dɔrɔn k'i tile ka na ka n'i dabari ne sen na n ko soso wa mɔgɔ soso ko ko soso kɛ n ko n bila k'a tɛ n bila k'i tɛ n bila o kɛlen ka sɔrɔ n kɛlen k'a da ka n biri n kɔnɔ kan quoi ka n bila position na masa n ko n bila a ka tɛ n bila k'i ka n bila k'a tɛ n bila n ko a ko depuis ale mɛnna mɔgɔ kin na ale ma deli ka ne ta ɲɔgɔn bɔ kasuba ye fo bi
Nene o susu manyo wayble. Ay so se nekim lew. Merci Saramani, merci beaucoup. Gawage, onche, on baraji Saramani. On remercie beaucoup. Merci beaucoup. Malikuna foli mogogo ku ka foli bele baba awye. Anya wula kana nga plateau sans fait. Onche on baraji. C'est la fin de l'émission. Ante yele ñoko fait. Voilà, merci. Bye.